ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Boubacar jamana kunnafoni a b'o de maana nka don bɛɛ lajɛlen tɛ gɛlɛnni sɔrɔ a dingɛ kɔnɔ muranin banna Boubacar o na dɔ kuma tacogo la o na dɔ galabu la Boubacar ka don kana kɛ lamɛnbaaw ma baasi ye sabula don bɛ ŋana o si man diya maa min mana bɔ nin jamana sumaya baden na Boubacar Sidiki fa bɛɛ lajɛlen sumalen don sanfɛla dugumana siyɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔna Dubaï de ye Dubaï ye o mura ma nin minɛ yarɔ o ye wajibi ye dɛ Boubacar ni Ahmed Jakite sɔnna k'i bolo bɔ bundeliko kan bɛɛ lajɛlen b'an sɔrɔ ka yamaruya d'a ma an b'an jɔ a kan o bɛ bɛn Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant a bolo ko siɲɛ 600,700 siɲɛ 80 ani siɲɛ 2 Boubacar fɛn tɛ maa min ko ni mɔgɔw k'a ma ko maa sɛbɛ kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ ciden ɲuman don Boubacar Sidiki min ye Dawuda Sangare nin y'a ka sɛbɛn ye a k'i k'a dɔn a tile 23 ye min ye kiiri min n'a bolo dalen don u k'a ma ko kiiri paramu i k'a dɔn a bɛ sen na kunun ko février kalo tile 3 cour d'appel de Bamako Boubacar k'a dɔn kiiritigɛso min bɛ yen n'o chambre criminelle spécialisée i k'a dɔn olu de tun bɛ a la k'u waa da i k'a dɔn kiiri in na Boubacar sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye maa min bɛ jamana jɔyɔrɔ la n'o ye parquet du contentieux de l'État ale kumana ale kɔni ye min ɲini o de ye ɲangini kɔda ye Boubacar Sidiki k'a dɔn a tilalen kuma na tuma min kɔrɔfɔ taara ka di soronin donbaw ma olu fana y'a ka kuma bɛɛ lajɛlen walaka Boubacar n'i ye ko in fila ta k'a da ɲɔgɔn ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ka ɲɛsin waridunko dɔ de ma min ye ayiwa Isa Aliyu Mayiga a mɛnna kuma na kosɛbɛ jamana jɔyɔrɔ ale bara k'o fa a ka baara de y'o ye min kɔni ye jalakiw ye ani ɲinifɛnw a y'i da don o la a ko an bɛ donni min na ko bi wari min ni maa minnu ɲanginen ye nin ye miliyari 18 CFA wari o ka sara miliyari 11 i k'a dɔn o min n'o donna paramu ka contrat la miliyari 7 o ye Amber ye a ko nin wari ninnu ka sara maa ɲanginenw fɛ dangana ko ma fana koyi Boubacar Sidiki k'a dɔn min ye kasolabila ye o fana ka bolo da sabula n'i ye nin ko ninnu da k'a lajɛ i k'a dɔn jamana ayiwa bulangolo bɔra ko in na kosɛbɛ a ye kuma caman fɔ a ko sugubulo ninnu dacogo ani sugubulo ninnu kɛcogo wari yɛrɛ tali ka wari ci ani wari tun bɛ danga minnu na a ko nin bɛɛ lajɛlen ye jalaki ye min b'u nɔ minɛ Boubacar a ko yɛlɛma minnu kɛra n'o ye contrat in ye ko kura minnu donna na olu bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye i k'a dɔn wari majɛta barika ka bonya a ko o de la sa ale kɔni bɛ min ɲini ɲangini kɔda i k'a dɔn o de ka kɛ sabula contrat min n'o ye Amber contentieux de l'État min mara ka jamana jɔyɔrɔ fa Boubacar Sidiki a ye min ni min fɔ ni k'a sɛbɛntiya i k'a dɔn ale kɔni y'a ta sɛbɛkɔrɔ fɔ a ko ale tɛ dɔwɛrɛ ɲini koyi ɲangini yɛrɛ de ka kɛ wa wari ninnu fana ka sara Boubacar Sidiki n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ soronin donbaw maa minnu n'u jalakilen don sɔrɔdasi fara sibili kan u ka soronin donbaw olu fana ye kɔrɔfɔta Boubacar Sidiki k'a dɔn o ye avocat maître Maliki Kulubali ani maître Janginɛ Awa Tunkara maître Mamadou Bobo Diallo maître Laji Tarawele maître Mamari Sama Jara ani tɔw Boubacar Sidiki ko a bɔra ka min fɔ nin ye nin tɛ tiɲɛ ye dɛ a ye jalaki kɛ dɛ nin kɔni ye bingani kɛlɛkan da de ye sabula a bɔra ka fɛn minnu ɲini ani a bɔra ka jalaki minnu bɔ k'a bin a jalaki jɔnsen foyi den kelen t'a la sabula n'i y'a kɔkɔrɔma don k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sɔsɔliba de bɛ ko in kɔnɔ sɔsɔli minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn sariya ma min b'a jira k'a fɔ jɔnko a la a ye maa minnu ɲangi nin ye k'a fɔ k'u ye wari dun walima k'u ye sonyani kɛ ninnu ye kabilatigiw ye maabaw don u dɔnnen don jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan wa u ye jamana jɔyɔrɔba caman fɔ n'a fɔra i k'a dɔn kuma o kuma maa min ye jɔyɔrɔba kɛ jamana kɔnɔ o ka taa laban k'o mangoya walima ka nin ɲɔgɔnna kuma ta k'o sɛgɛrɛ a ko i k'a dɔn gɛlɛya b'a la min kun bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ i y'o dɔn wa maa minnu ye sɛɛrɛ ye minnu bɛ ko in galama olu de kun kan ka wele sariya kɔnɔ ka to olu ɲininka o kun bɛ ko bɛɛ lajɛlen jɛya a ko sabula deuxième yɛrɛ jubaju ye min ye Babindu Madame Bindu Kamara i k'a dɔn ale min ye a rapport in sɛbɛn rapport in ye k'olu
kala sɛbɛnni den sabula jɔnze ba t'a kɔnɔ olu y'o jira u y'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ f'a ka wele ka ɲininka o k'i bɔ yen ni maa minnu jalakilen filɛ minnu yɛrɛ bolo ye baara kɛ a fɔra k'olu fana ka wele ka ɲininka sɔnma k'o ma a k'o kuma u kɔni bɛna maa de jalaki min maa minnu ni se t'u ye dabali t'u ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka wari in sara walima k'u ka taa datugu kaso la a gɛlɛya kɔni a fanga bɛ bonya kosɛbɛ o kuma olu sɔrɔ ni nɔbaw n'olu ye avocat ye olu dalen don a la jamana sariyabulon a tilennen don cɛw ni muso minnu bɛ u bɛ lamɛnni kɛ i k'a dɔn u na jateba minɛ jate min bɛ se ka kɛ sababu ye ni maa ninnu ka jɛya ni maa ninnu i k'a dɔn u ka danbe ka segin u ma ni maa ninnu hakaja u ye wulikajɔ ni baara kologiri min kɛ jamana ye o ka se ka dɔn fura foyi t'o la a ka fɔ dɔrɔn kiiri bulon fɛ ninnu ma fɛn kɛ u k'a dɔn u ma jalaki wari ma suɲa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ waralen fana bɛ u fo ka fara fasɛrɛjɛkulu kan ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le matin sɔgɔmada le matin sɛbɛn fura in nin y'a bɔli ko 661 maa min ka fasiri ye nin ye HCC ye ale sɛbɛnkɔrɔ kuma mɛn a ko mun a ko k'an ka taa AES jamana saba in dɔ la kelen kɔnɔ dɛ Burkina Faso n'i y'a ta k'a lajɛ min ye capitaine Ibrahim Traoré ye ale min ye Burkina camanjɔrɔ fanga ɲɛmaa ye ko yalima a m'i sen da Abdramani General Abdramani Tiani ani General d'armée Assimi Goïta sen da nɔ na wa k'a sabu kɛ min ye politikitɔ min n'olu tun bɛ Burkina Faso capitaine n'o ye capitaine Ibrahim Traoré a nafolo dama ka na se bi ma n kɛn tɛ ka kuma u fɛ fɔlɔ ba koyi nka min ye janvier kalo tile 29 tɛmɛlen Ouagadougou n'o ye Burkina Faso FABA kɔnɔna ye ministre ka laadala ɲɔgɔn ye dɔ sɛbɛn i b'a ye k'a fɔ min ye capitaine Ibrahim Traoré a kɔni a ye politikitɔw k'u filenkolon ci k'u da kolon ci a t'a fɛ politikitɔ ko kuma a ka don a tulo kɔnɔna na tuguni bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jamana ka bisi baasa ye ani jamana ka nin san yirika kɛ a ma se ka jɔ a sen fila kan min ye politikitɔw ye k'u jɔyɔrɔba bɛ a la bawo n'i y'a lajɛ Burkina bɛ ye tɔnkɔ min kɛ yanni capitaine Ibrahim Traoré ka na ɲɛmaya la n'o ye jamanakuntigiya ye i b'a ye k'a fɔ politikitɔ ɲɛmaw olu kɔni ye wulikajɔ ni bisi baasa min kan ni jamana foroba nafolo tali k'a dun donc ala k'o kɛra sabu ye Burkina Faso a mako ani Burkina Faso ka denw mako tun bɛ fɛn min na olu ka se k'o sɔrɔ joona k'o bɛɛ lajɛlen ye ko balan donna u bɛɛ lajɛlen na n'i y'u ka ministre dɔ ta ka kɔrɔfɔli lajɛ n'o de ye gouvernement yɛrɛ ka kumalasela ye n'an ko a ma ko porte parole du gouvernement o de ye Wende Gilbert Ouedraogo ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye politikitɔw ye o ma ta u cili dɔrɔn ma koyi min ye politikitɔw ye o sigi fɔra dama ka na se u cili waati ma u ye fɛn o fɛn sɔrɔ n'u y'u ka patrimoine ye o de ye sɔrɔ bolo bɛɛ u la a kɛra siège ye sa a kɛra fɛn wɛrɛw ye minnu bɛ se ka kɛ nafolomafɛn ye a bɛɛ lajɛlen ka salo ka fara ɲɔgɔn kan ne ka di gouvernement ma wa min ye ŋwara filibaw ka ɲɛmaya bulon n'o ye statut de chef de file de l'opposition ye o fana o tɛ yen tuguni o fana o filenkolonci ni politikitɔw ye o fana da kolonci n'o fana wulila ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ u ka ministre min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ u ka mara cɛman boli baaraw ma n'o ye administration territoriale ye ani mobilité n'o ye Emile Zerbo ye o fana y'a jira sa k'a fɔ min ye nin wulikajɔ ye a bɛna kɛ sabu ye jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i ta fan dɔn wa min ye assemblée fana ye nin sɛbɛn in bɛɛ lajɛlen na ta ka fara ɲɔgɔn kan ka taa di assemblée o députés ɲɛkɔrɔ waasa olu ka se k'u hakilina d'a kan hakilina min dalen filɛ nin ye donc ala a ka se ka don ba la waati ni don natɔw kɔnɔna hali n'a ma ye k'a fɔ ko politique ko bɛna kɛ Burkina Faso min ye taabolow ni hakilina kuraw ye o bɛɛ lajɛlen ka lajɛ diɲɛma jɔlen na yɛrɛ politikitɔw o ka sigi sen kan nin kun ye sɛbɛn ye don min salo ka bɔ le matin kɔnɔ HCC a ka fasiri Baba Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula Maimuna Doumbia ni y'a ka sɛbɛnni ye n'i ye suw bugɔ ɲɛnamaw ja bɛ tigɛ u bɛ sɛnɛ ɲɛ Bouakari a ko i k'a dɔn tiɲɛ fɔ n teri ye a tɛ teriya sa i k'a dɔn yanni panko kelen ani ɲɛ wawa min ye sunkaloba ye a bi tun ni sunkalo dun sera mɔgɔ mago i k'a dɔn a barika bɛ bonya kosɛbɛ kuranko la jisuma ko nafɔ gilasi ko nafɔ sumaya yɛrɛ nafɔ Bouakari Sidiki sabula ani funteni dagabana de bi bɛn sɛbɛnnikɛla ko o min filɛ sen na n'o bara k'i dɛmɛ
dɛmɛ ka na jɔrɔ min bɛ yen o ye hali bi i k'a dɔn jamana kuranko ye Bouakari jamana kuranko a dunun fɔra sa o a bala fɔra sa o i k'a dɔn fɛn o fɛn n'o kan ka k'a dilanfɛn ye o dabaliw fɔra ɲɛmaaw fɛ Bouakari i k'a dɔn k'u ye projet ba dɔ fɔ Manantali den yalima a ko bi danga jumɛn in na dɛ Bouakari a bɛɛ ta baara de ka fisa ni kuma ye sabula jamana in bɛ yɔrɔ min i k'a dɔn a bɛ ne ka kɛ kuma jamana ye o dun mankan ni ko n bɛ nin kɛ sini n bɛ nin kɛ sinikɛnɛ n'a bɔra jamana faamaso la Bouakari mɔgɔw bɛ sigi n'a ye wa u b'u tulo fɔlɔ k'a kɔnɔ n'a mɛnna dɔɔnin ka sɔrɔ a ma kɛ bɛɛ i k'a dɔn ŋunuŋunu burudɔnnement o bɛ daminɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn kungo min ye haute tension ye a bɛ bɔ Manantali ka na dasi fo Kati Bouakari kɔrɔfɔ in kun fɔra a kɛra jamanadenw ma i k'a dɔn wasaba ye sabula n'o kɛra hali n'a ma kuranko gɛlɛya ban caman bɛ bɔ a la Bouakari jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ ka k'a yɛrɛ ta ye tiɲɛ dɔw lakana b'a la nka makaama dɔw bɛ yen olu sɔrɔli jamanadenw fɛ o fana ye wajibi de ye kuranko b'o jɔyɔrɔ la Bouakari a ko wulikajɔw ni jateminɛw na baara minnu daminɛna a bɛ waati bɔ a sumayalen don dɛ Bouakari ni dɔɔnin kɛra a bɛ bila dɔɔnin man kɛ a bɛ bila yalima nin bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye min ye monsieur retard ye o nan'i sen don a ko bɛɛ lajɛlen na Bouakari i k'a dɔn ɲɛfɔli dun taara ka kɛ mɔgɔw sigilen don k'a fɔ nin waati na kuran na sɔrɔ a ko an bɛ don min na ko bi kurandɛgɛ lahalaya barika kan o bonyana bi fo k'a fɔ k'a to ten Bouakari sabula jamana o jamana n'i ka balo kuran na n'a sirilen don tajiko de la a fanga ka bon a nafolo kasabi ka ca wa i se man d'a kɔrɔ Manantali 2 Bouakari nin projet ba in nin de ye hakilina ɲumanba ye ka taa fara projet wɛrɛw kan Bouakari ɲɔgɔn dafa don a ko wulikajɔw ni hakilinaw na jamana faamaw kun y'a fɔ waati jan tɛmɛnen na k'a fɔ Manantali den i k'a dɔn wulikajɔ bɛna boloda Bouakari o de tun bɛ kɛ sababu ye min kɔni b'a to kuranko yɛrɛ lahalaya a bɛ kɛ sababa ye sunkalo min setɔ filɛ nin ye Bouakari i k'a dɔn maanifin jɔrɔlen don sabula dunfɛn caman bɛ yen o mago bɛ sumaya dilan sumaya dun tɛ sɔrɔ kuran kɔ Bouakari k'a dɔn mɔgɔ bɛ gilasiw ni jisumanw na o tɛ sɔrɔ kuran kɔ Bouakari ko k'i bɔ a la n'a fɔra ko sunkalo la an bɛ nin dibi kuru dilan i bɛ wuli dibi la ka t'i da dibi la nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye Bouakari o kuma fanga kan ka faamuyali kɛ ni ka wulikajɔ bolo da joona i k'a dɔn layidu dɔ tali jamanadenw ɲɛ an bɛ don min na ko bi Bouakari a bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ de ye sabula mɔgɔw bɛ sigi n'a ye k'a fɔ nin bɛ kɛ janko bi n'i ko kuranko bɛ ɲɛnabɔ sini Bouakari i k'a dɔn i ye kumaba de fɔ n'a dun ma kɛ walima mɔgɔw ma tamasiyɛn ye Bouakari a bɛ gɛlɛya a ko Manantali projet in Bouakari yalima a bɛ danga jumɛn in na ɲinɛ kelen don a kɔ wa wari dɛsɛ de nana wa yalima baara yɛrɛ kolo girinyara jamana yɛrɛ de ma wa o kuma mun ni mun de bɛ yen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soirée de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula Bouakari n bala cogo bɛ di karamɔgɔ waati wɛrɛ ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko soir de Bamako wula soir de Bamako Mayimuna Dumbuya nin y'a ka fasiri ye Mayi ko a baara taa ni wulikajɔ ma kɛ joona conseil malien des chargeurs ka taa se an ka minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ anw ka jamana taamako ani minɛnko ma n'o ye madame Danbɛlɛ Madina Sisɔkɔ ye e ko surafi ye o bɛ ɲini ka tile gana bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka conseil malien des chargeurs o ɲɛmaaya bulon ye ale kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ kabale gosilen don a fɛ ka sabu kɛ min ye conteneur ye o ba 4 ye o kɔni lankolon bɛ yaala la anw ka faaba in kɔnɔna na Mali territoire sanfɛ a ma segin ka taa Dakar port la n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin conteneur ba 4 ye a kɔni minɛnw de bɛ don a kɔnɔ ka bɔ Kouaji da la ka don n'a ye anw ka jamana kɔnɔ fo faaba camancɛ la yan a kan ka taa yɔrɔ wɛrɛ minnu na marabolow la ani kunda yen kan ko ka ko n'i y'a lajɛ min ye janvier kalo tile 20 tɛmɛlen san 2026 Dakari Kouaji da in na i b'a ye k'a fɔ anw ka délégation belebele dɔ wulila ka bɔ yan madame Danbɛlɛ Madina Sisɔkɔ ale tun bɛ délégation in ɲɛmaaya ɲɛ ka se ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ o ni Laginɛ Kouaji da o dangada baarakɛlaw u bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na gɛlɛya minnu bɛ yen gɛlɛya ninnu furaw ka se ka sɔrɔ joona nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɔni kɛla nka min ye ɲɔgɔn ye kɛla ka da kun min kan n'o de ye conteneur minnu nalen don yan ka ban n'o bɛ
be taa banani na n'u langolon don olu ka kan ka segi cogo di minnu fana be yen n'olu fana olu ni marchandise sigilen don Dakar kwajida la yalima olu fana ka kan ka doni ka na cogoya min na o fana fɛɛrɛ b'a la ka tigɛ n'i y'a lajɛ conteneur ninnu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Dakar kwajida la i b'a ye k'a fɔ jɛkulu dɔ fana be yen n'an b'u wele ko armateurs olu de kɔni n'u ka bateau belebelew u bɛ conteneur ninnu kɔni doni ka bɔ diɲɛ ɲɛfɛ ka na n'a ye Dakar kwaji bolo in da la nka n'i y'a lajɛ n'i nana ni conteneur kelen ni jagofɛnw bɛ a kɔnɔna na yalima a langolo min ka kan ka segi n'a ma segi dun maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu fana ka kan ka o conteneur kelen ni ka o singa ni k'u ka minɛnw k'a kɔnɔ ka na n'a ye faaba kɔnɔna na yan Bamakɔ yan ko yalima k'olu ta tɛna kɛ gɛlɛya y'a kɔnɔna na wa ɲininkali bɔ an bɛ ka kɛ bawo n'i y'a lajɛ min ye compagnie MSC olu conteneur min bɛ olu cogoya la ni o kɔni langolo bɛ yaala la 2,800 bon n'i y'a lajɛ fana conteneur dɔ fana bɛ jɛkulu wɛrɛ cogoya la Apag Lloyd n'i y'o fana lajɛ conteneur a langolo 700 o fana bɛ yaala la ni bɛɛ lajɛlen de kɔni kulekan bɔn bɛ conseil malien des chargeurs Mali ɲɛmaaya bulon yɔrɔ conseil de chargeur min bɛ Mali la yan olu kɔni y'a jira sa u ka ɲɛmaaya so kunda k'a fɔ maa minnu ka conteneur b'u bolo yan n'a langolo don n'a bɛ taa ba 4 bɔɲɔngo la u ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka segin ka taa Dakar kwajida la walasa minnu maa mako bɛɛ a la olu fana k'a sɔrɔ k'u ka marchandise k'a kɔnɔ ni ka na n'a ye kokura nka o kun ye furanjɛ fana ta ka di maaw ma koyi min ye février kalo in tile 2 ye san 2026 o y'a jira fana k'a fɔ min ye conteneur 304 o kɔni o sigi in bɛ Dakar kwaji bolo in da la minnu kɔni ni kamanagan bɛ ɲɔgɔn na u t'a dɔn u bɛ na n'u ka jagofɛnw ye cogo min na u t'a dɔn conteneur o langolo bɛna sɔrɔ u fɛ cogo min na k'u ka jagofɛnw ta ka kɛ a kɔnɔna na walasa ka se ka u ka sira sɔrɔ min ye wulikajɔ ye min kɔni ye délai ye n'o di bɛ bɛɛ lajɛlen ma o de ye conseil de malien des chargeurs y'a jira transitaire bɛɛ lajɛlen na k'a jira min ye jagokɛlaw ye février kalo tile 24 san 2026 n'o y'a sɔrɔ maa o maa bɛ yen n'e ma se ka t'i ka jagominɛn kɔni ta ka bɔ kwajida in na Dakar port la e ma taa ni conteneur langolo fana ye fɛn min mana bɔ a la ɲagili la u jɔn ko ala k'olu n'u kun fori ka bɔ nin kun ye sɛbɛ même n'a y'a salo ka bɔ sort de Bamako kɔnɔ Maïmouna Doumbouya a ka fasiri Bɔsiriki ne kun dilen don a ti walaye kɛlɛ kunbɔ n'i ye banfula bɔ a na dɔn Bɔsiriki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma zeni t'i bali nin y'a bolo ko 2,000 siɲɛ 100 siɲɛ 31 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamadu Dabɔ ko juraw ka so i y'a dɔn awa conteneur ni awa chambre commerce olu man jan ɲɔgɔn na nin bɛɛ lajɛlen ye fa kelen ba kelen Bɔsiriki a ko mun na min ye bɛnkan min fɔra chambre commerce i k'a dɔn a yɛlɛmani kura sigi la i k'a dɔn mun de gɛlɛya bɛ yalima dimi kun dun ye jumɛn ye Bɔsiriki a ko wulikajɔ ni jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kamalen dɔ kun bɛ yen o kun kelen bɛ k'a yɛrɛ fa ko ye o k'a ma ko Aruna Kante k'ale na wulikajɔ kɛ k'i kɔ Adamu Majusɛn bara la a na kɛ min ye Ala ka maa ɲuman dɔw ye olu kɔni kumana a fɛ Bɔsiriki k'a dɔn k'a ni hakili jira ɲɔgɔn na a na kɛ i k'a dɔn sira ɲuman a y'o ta sabula a y'i yɛrɛ bɔ a donni kɔrɔ ni ka t'i yɛrɛ fara Majusɛn bara kan o b'a jira k'a fɔ chambre commerce d'industrie i k'a dɔn a mankan min ni mɔgɔ sigilen kun don n'a ye o mankan kɔni o dugara nka mankan wɛrɛ jumɛn bɛ yen yalima mɔgɔ sigilen don ka jumɛn lajɛ minnu kun b'ale nɔfɛ Bɔsiriki i k'a dɔn olu dun u na kɛ kɛcogo jumɛn na Kante ka mɔɔw Bɔsiriki i k'a dɔn a caman de bɛ yen min kɔni ko ɲinɛ kelen don olu kɔ ni Kante kɔni dara ka ban olu minnu kun bɛ Kante nɔfɛ balaya la o tuma olu ka ko bɛ kɛ cogo di Bɔsiriki parce que ba ko bɛɛ lajɛlen ni haminako bɛɛ lajɛlen ni ka gɛlɛya sɛbɛnnikɛla kɔni ko a ko dɔw b'a la Kante ka maakɔrɔ ninnu dɔw bɛ yen i k'a dɔn u bɛ dɔɔnin kɛ u bɛ se baaraw la u bɛ k'o ɲɛdɔn Bɔsiriki nka n'i taafa ma ɲɛ i k'a dɔn i bɛ laban nin cogo in de la dɛ taafa de ma ɲɛ o n'olu taafa kun ɲɛna a bɛ se nin ma i n'a fɔ mun n'u nana Maju ka yɔrɔ la o de y'a sɔrɔ Bani ka kuma tɛ wa Usman Sirifu Madani Ayidara ko n'i bɛ maanifin kɛlɛ a kɛlɛ i k'a dan hakɛ la aw bɛ mun ɲini hali bi aw de ko k'a bɛ taa Kante fɛ yen Kante ko ne yɛrɛ bɔra a la n taara Maju fɛ yen hali bi aw bɛ mun mankan na a tɛ Ala minɛ sa k'a sigi a b'a sɔrɔ layidu dɔ kun t'a mɛn joli fɛ Kante yɛrɛ fɛ kɛ ni Kante taara k'u to o tɛ Kante minɛ sa ko n'u bɛ min wolo k'o ko la
nin ye mun ye sɛbɛnnikɛla ko min ye fasiri dabɔ ye a ko yalima ni maa minnu bi wuli ka jɔ ni cɛsiri o ɲɛ kumunen don Bɔkasiri k'i k'a dɔn u bi niyɔrɔ ɲini ka sababu kɛ mun ye i k'a dɔn k'a de kɔni dara k'olu to danganda la olu dun min'u balajo nin na Bɔkasiri k'i k'a dɔn sɛbɛnfura fɔlɔ minnu bɔlen don u ka jateminɛ kɔni y'a jira sa k'a fɔ olu t'a la yalima min ye chambre commerce min bɛna sigi san 2026 fo san 2031 yalima bulokoma tɛna k'a la wa a tɛna na buloke wa yalima ninnu tɛna na mankan kɛ wa yalima o tɛna na ɲinini kɛ wa Bɔkasiri sɛbɛnnikɛla kɔni ko a ko an bi danga minna bɛɛ kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'an tɛ kɔni ye Ala minɛ sa ka wala sɛmɛ a ko in fanga ka bon o kuma jogo in na k'an tɛ kan ka kuma o fɛ o k'a fɔ ka kɛlɛ jigin so kɛlɛ jiginna so kɛlɛ kun ye ale ko ye jɔn b'a la ale e m'a faamu kɛlɛ jiginna so a mɛnna k'an tɛ ni maa damadɔ de taara n'u ka lisi ye ka taa fara Maju kan maa tɔ minnu bɛ yen olu fana ka lisi b'u bolo yaala la olu ma don yɔrɔ sɔrɔ Maju k'u wele dɔrɔn ka fɛn dɔ f'u ye u bɛ min faamu mun bɛ f'u ye mun kan ka f'u ye anw ka jama dafara o maa dɔw yɔrɔ tɛ bilen anw ka jama tuma i kɛra opérateur économique fana ye bi wa anw dafalen don anw dafara jɔyɔrɔ tɛ yen walasa mankan in ka dɔgɔya Maju k'u wele donc ala a bɛ tan a banna o fana tiɲɛ Bɔkasiri sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ da o da la min kɔni ye kɛlɛ Maju Sɛnbara ye i k'a dɔn chambre commerce i k'a dɔn ale kɔni tɛna sɔrɔ a tɛna wari ɲini a tɛna na sɔrɔ wɛrɛ ɲini a la min kɔni ye juraw dɛmɛni ani ka juraw k'u ka ɲɛtaa sabati a ɲɛsinnen don ma maa o maa b'a la k'a fɔ jɔyɔrɔ b'i la jago kɔnɔ i y'a dɔn Maju Sɛnbara a tɛna ɲinɛ o kɔ dɛ Bɔkasiri k'a dɔn a kɔni a na fɛn dɔ jir'o la i k'a dɔn kɛlɛ kun bɛɛ lajɛlen ye nin de ye yalima anw bɛ don min yalima an bɛna bila yɔrɔ jumɛn na sigiyɔrɔ jumɛn bɛna dan anw ma ko in bɛɛ bɛ nin den nɔfɛ Maju ka dayɛlɛli kɛ min bɛ se ka sɔri yɔrɔ min u k'o sɔri ye bureau de large ouverture an k'a kɛ 200 et quelques vice-présidents y a pas de mais a ma ban a ye jɔyɔrɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ u ye ni m'i ta f'a dɔn kabini a daminɛ nin de b'i sɔrɔ dɛ nin kun ye sɛbɛn ye e yɛrɛ fana ka tigɛlibali kuma ninnu ne ma kuma jugu fɔ o nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Zénith Bale kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔw tun kɛra Zénith Bale an bɛ u fo ka Fasiri Dabo k'a fana fo kɛnɛ kan ni y'an tɛgɛ don n ye sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni info matin sɛbɛnkura in nin y'a bɔli ko 7,966 ka jɛ k'a sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye maa minnu bɛ yen sa ni kabusi ni mara an bɛ aw ka sokɔnɔnaw na n'o ye pisɔlew ye k'aw ka taa sɛbɛnkuraw kɔrɔ yan sɛbɛn bɛ t'a la maramafɛn marifa sɛbɛn bɛ t'a la dɛrɛ sɛbɛnkɔrɔ bɛ minnu bolo min dati banna min dati ma ban ko ka taa carte biométrique papier biométrique k'o de ka kɛ fɛn arme ninnu na min ka kabusini dogolen pisɔlɛ kɛ n y'a faamu ayiwa naam hali kɔrɔfaga marifa bɛ minnu bolo ko sɛbɛn bɛ maa minnu bolo i ka taa déclarer wa ka sɛbɛnkura t'a la hali ni sɛbɛnkɔrɔ b'a la sariya bolokura de bɔlen don n'o a bɛ ta min de ayiwa min secrétariat dɔ bɛ yan o ka baara ɲɛsin b'a ma commission nationale de lutte contre la prolifération des armes légères et de petites calibres est-ce que o ja b'a la ta kulu in sanfɛla la ye faama kɛrɛfɛ n'o tɛ maa tɔ k'i ta ni bɔ wulada fɛ k'a jɔsi taw kojugukɛlaw baga kabini Ala in da n ma deli ka pistolet ne kɔni bɛ n den bɔ ka to ka tulu k'a la k'a jɔsi o tuma Batarama ninnu dɛmɛ don fo n bɛ ɲɛ gɛnɛ b'u la fo a tu o kɔrɔ de ye ni Ala y'i ci i bɛ kisɛ bɔ dɔɔnin fɛ aw marifatigiw a ye taa sɛbɛn ta ayiwa min ye décision dɔ ye décision in n'i y'a lajɛ loi numéro 2021 028 n'o ta la mars kalo dɔ tile 31 san 2021 o kɔni kɛn bɛ ka min ye nin marifa ninnu ye n'o ye marifa misɛnw ye k'u taabolo ani u kan ka mara cogo min na ka kɛ a tigi ye k'a mara ani ka tila k'a labaara o kɔni o kan ka kɛ ni hakilina ni sariya bolo minnu ye nin sariya bolo b'a bɛɛ lajɛlen maana wa a jira an bɛ fana k'a fɔ maa o maa bɛ yen ni marifa b'i bolo kumaba ni misɛnma n'a sɔrɔla sɛbɛn b'i bolo o sɛbɛn k'o kɔni tɛ lakodɔn tuguni jamana ɲɛmaaya bulon fɛ i bɛ taa ka taa carte biométrique ka t'o de kɛ sɛbɛn marifa ninnu na walasa marifa a tigi ka dɔn
a bɛ kɛ sabu ye hali ni maa mana den k'a ta i kɔ ka taa ko lankolon kɛ n'a ye a bɛ dɔn maa min ta don o tigi bɛ dɔn o bɛ dɔn o b'a jira sa k'a fɔ min ye marifa ye marifa ye fɛn ye maa kan ka siran a ɲɛ sɛden ye a donda ka dɔgɔ nka cɛnnikɛ nɔ o ka bon kosɛbɛ min ye marifa ko a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na jamana bɛ danga min na bi min ye jatigɛwale baara bolo dabaw ye ka taa se ŋanamu-ŋanamukɛlaw ma zumba kulew ninnu bɛɛ lajɛlen ni marifa dɔ bɛ ɲɔgɔn na o bawo a fɛn fɛn mana mɔ anw ka finitigilakaw fɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka sow mɔmɔlen kɔfɛ min ye kabusiniw ye o kɔni u bɛ taa u bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ o sisow kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen b'a jira sa k'a fɔ marifa a bɛ munumunu salo la cogo min na fu kan ka sigi a dan na waasa min ye jamanadenw n'u bolominɛ u bɛ se ka lakana cogo min na n'a ma ɲɛ fana k'a fɔ e b'a fɛ ka kɛ marifa marala ye a bɛ mara ni sira minnu ye ani sariya bolo minnu kan ka taama donc ala o de fɔlen filɛ nin ye i ka wuli ni ka taa ko ɲɛɲini bawo k'a bɛ san kelen bɔ bi ni sariya bolo talen don wa sariya a b'a la ka taama nin kɔfɛ sa maa o maa n'e tɛgɛ tala k'a sɔrɔ i ka marifa min b'i bolo sɛbɛnfura jɔnjɔn t'a la n'o ye papiye biométrique ye e ni sariya ɲɛgili min ka kan o na ta ni ka ɲɛsin ma nin ye sɛbɛn tuma salo ka bɔ info un matin kɔrɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fajiri maa jɔlen t'i ye kɛnɛ min kan n'i y'i sigi mɔgɔw n'a fɔ k'a taara Boubacariki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le nouveau réveil maa min y'a sɛbɛn Boubacariki k'a dɔn na mɔmɔni k'a tigi to a f'i ye sɛbɛnnikɛla ko a ko juguya ani hasiriya Boubacariki n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ hadamaden dusukun na Boubacariki i k'a dɔn i laban o laban Boubacariki i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'i taa yɔrɔ dɔn a ko min ye camancɛ fanga jɔnni de b'a la bi k'i bɛ sɔn k'anw ka nin ɲɛmaa kura ninnu k'i b'u lajaba walima i na nkalontigiw la ka tɔgɔ jugu daw la Boubacariki a ko i k'a dɔn politiki juguya de bɛ Segali dusukun na n'o ye ayiwa Segali Sinaki o Segali o dusukun Boubacariki foyi t'a la i k'a dɔn hasiriya ni dimi damada kɔ a ko a bɛ faamu Boubacariki k'a dɔn nin kamalen min filɛ nin n'a tɔ de ko ayiwa Musafa Jite Umaru ko taama ɲɔgɔn don a yɛrɛ den dɔ tɔgɔ dalen don Umaru ko la Boubacariki n'a fɔ Umaru ko o kɔni dɛsɛra o ye jamana bila ale n'i ta kɛ fɛɛrɛ ye k'i ta kɛ keguya ye k'a bɛ camancɛ fanga kɛlɛ in a t'i dabari camancɛ fanga na directement dɛ a bɛ sin ka t'i bari minisiri dɔ de la donc minisiri min n'a bɛ lɔkɔliko kunna a ko tuma min ni minisiri in bɛ yaala la lɔkɔliso i k'a dɔn ɲɛmaaso ka taa mɔgɔw lajɛ k'u kuma ɲɔgɔn ɲɛ min kundi kɛ min ma deli ka kɛ waasa gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ kalanko la a ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔn tuma min minisiri b'o taamaw na a bɛ boli la don o don Boubacariki ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔn lɔkɔliko a gɛlɛya bɛ ban cogo min o de ye Amadu Sisa Wane Boubacariki Musafa Jite yanni e ka fara minisiri ka ni ka nin damanda baara kɛ waasa jamana a bɛ ja ni taa b'i sigi don o don yɔrɔ dɔ la ŋanamu maraka Boubacariki nkalon i k'a dɔn k'o ɲaami k'i bɛ t'o da minisiri la a ye min fɔ o don e yɛrɛ m'o fɔ de k'a ko minisiri Amadu Sisa Wane k'o tɛ Mali dɔn koyi o tɛ Mali dɔn dɛ ko y'a ka maaya bɛɛ kɛ Gabon Amadu Sisa Wane taara Gabon san jumɛn ɲininkali wallahi n bɛ min f'i ye ani ne ye san 10 kɛ ɲɔgɔn kan Misira o y'a sɔrɔ a ma taa Gabon o y'a sɔrɔ ne ma radio baara daminɛ 10 ans an bɛ ɲɔgɔn kan Misira yɔrɔ dɔnni da o ye a taara don jumɛn i b'a dɔn a bɛ bɔ Tafasiri Gade Maraka Dedu hali a ka bamanankan ma jɛ ni o tɛ jamana in dɔn ala an tɛ sabali juguya ma dɔɔni Boubacariki Amadu Sisa Wane an tun bɛ basi dun ɲɔgɔn fɛ a kɔrɔmuso Kunba Sisa Wane fɛ yen Jagili Jɔmera muso n ye kuma f'i ye sa o précision date o ye wa an tun bɛ basi dun ɲɔgɔn fɛ et alors on se connaît dans ce pays là Boubacariki a ko kamalen kɔni plateau n'a y'a mɛn k'a fɔ radio so in bɛ kuma a b'i sɛnɛ yen ni télévision so in bɛ kuma a bɛ taa yen ne bɛ nin minisiri in dɔn sa Amadu Sisa Wane a tɛ Mali dɔn a bɛ Gabon de dɔn a ye san joli de kɛ Gabon a ka sabali a ye san joli de kɛ Gabon a bɔra yɔrɔ jumɛn ka taa Gabon a wolola Gabon de yan Allah sabali sa Boubacariki a ko i k'a dɔn nin ko damanda a bɛ dɔn ale kamalen min ye Musafa Jite ye ni secrétaire général do Sinaki la Boubacariki a ka wuli ka jɔ kun ye Umaru ko de ye kɛ politiki kɛlɛ don sabula ale ye politiki maaden ye yan'a ka kɛ i k'a dɔn syndicaliste ye sabula ale ni docteur Umaru ko de tun bɛ yaala u kumakan bɛ ɲɔgɔn bolo Umaru ko i n'a fɔ o tɛ yan i k'a dɔn a b'o de ka kɛlɛ kan k'a kɛ Umaru ko tɔgɔ dalen don a yɛrɛ den dɔ bɛ a kelen bɛ k'o tɔgɔ da Umaru ko
sɛbɛnnikɛla ko yalima i k'a dɔn Umaru Maru ko i n'a fɔ e tɛ yan i tulo tɛ kumakan na wa wa n bari k'i ka kɛlɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko jamana in dun bɛ yɔrɔ min bi nin sɔrɔsiw tɛ tulonkɛ dɔn koyi nin sɔrɔsi ninnu Boubacar i m'i farati i ta fila ni tila k'a fɔ i bɛ taa manamana kuma de ta k'o da ɲɔgɔn kan k'i b'olu tigɛluma i ta fila ni tila kangari dalen fila ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bɔli la an tɛ ji min kelen kɛ karamɔgɔ waati wɛrɛ ni n tɛgɛ dɔn ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant Umaru Bagayogo nin y'a ka fasiri ye Umaru ko san 17 furu kɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ Dede ale kɔni ye muru de turu a muso ɲama kamalen na k'o fa yankɛ a muso la wa muso kamalen jagɛlɛya da n bɛ na o e yɛrɛ ɲuman na kuma bɛ kɔfɛ naam n'i y'a ta k'a lajɛ masiri b'a ka fɔlɔ n'o ye Umaru Bagayogo ye jɔnko Ala a kɔni a y'a sɔnni sigi ni hakilina in ni nin kɔrɔfɔ ninnu kan k'a jira k'a fɔ min ye février kalo tile 2 ye n'o bɛnna ntɛnɛn ma san 2026 Dede o kɔni o y'a to a suruma ye maa min kɔni n'ale bɛ baara la Jankunte o ni ka i y'a daminɛ o ni Kayi cɛ kilo 100 ni kilo 15 a bɛ baara la togoda dɔ la yen wa n'i y'a lajɛ fana nin donni kama a y'a jira furumuso la k'a fɔ karisa n bɛna taa nin baara yɔrɔ in na n den segi waati dɔn muso hakilina ma tigɛ wa bawo a ye furancɛ jan fɔ muso ye o ni nin waati tɛ n tɛ segi a taara a ye sanganin kɛ kɔsa fɛ e ko a m'i den dɛ ka na a sɔminen de kun don i b'a dɔn maa dɔw bɛ yen olu tɛ ci la a sɔminen de kun don a ko kunnafoni kun dila a ma o a bɛ fɛ ka ninnu tɛgɛ de minɛ bɔrɔ kuma bɛ kɔfɛ sa naam kuma bɛ kɔfɛ a y'i den dɛ ka na a ka moto ka taa se a ka dugutaga walisi ma a taara ninnu bɛɛ lajɛlen bila lakɔliso dɔ dukɛnɛmana na a ka so o ni lakɔliso man jan k'i den dɛ sa k'i ɲɔwari ka na min ye ɲama kamalen ye ale de bɔra sa n bɛ taa sigɛriti ɲini walima n bɛ taa tasuma ɲini ka n ka sigɛriti mɛnɛ o bɔ ani a k'i ɲɛ su muso cɛ kan a ko karisa n'i bɛ so kɔnɔ yen n'i m'i kɔrɔ bɛɛ donc ala karisa nana han muso de girinna sa k'a bɛ da de choix cɛ fanga ni muso fanga tɛ kelen ye cɛ donna so kɔnɔ cɛ don so kɔnɔ o b'a sɔrɔ min b'a nin na kalabanji in kɔni ale de nana sa k'a bɛna dɛmɛ don ɲamamuso in ma ka na cɛ de ta a ka gileki kɔli ma a bɛ fɛ ka o tɛ sama a k'a tɛ ti wa k'a sama a y'a minɛ a gileki kɔfɛla ma tan a bɛ fɛ k'a sama k'a wɔrɔ ka bɔ muso la bawo a taalen bɛ muso puru ni dusu min ye a bɛ sɔn ka fatuli kɛ a b'a fa ala k'an kisi koyi a y'i to o la ka cɛ kɔni minɛ k'a fɔ k'a b'o fɔsɔ o fana sina Dede n'o sina ka purukusu a bolo o purukusu a bolo murunin bɛ o kɛrɛ la ye o sina k'a cɔ a la muru sama ten pop daɲɛ 4 a y'o kɛ ɲama kamalen na o y'a sina k'a cɛ gara kɔrɔ ka taa n'a ye lapitani yanni a bɛ se a fatu la a y'a yɛrɛ fa dɛrɛ ka taa sɔrɔ awa a taara u minɛ fɔ a sidila sanfɛ han n ko de y'a kasaramayɔrɔ ye u y'a minɛ wa cɛ minɛna Allah a minɛna ale ye nin kɛ min kɛ kulekan bɔla kulekan bɔlen maaw nalen o ye kumaw ɲɛfɔ ɲɛfɔlikɛla min kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Kayindi o commissaire n'a ka cɛdenw olu sina ka t'u jɔ kɛnɛ ka ten canjala ka sin ka tɛgɛ da Dede kan san 17 o furu kɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ hakilinajigin furu ninnu ni maa ninnu u ye furu kɛ kabi san 2009 n'i y'a lajɛ fana a bɛ ɲini ka san 7 bɔ Dede sigi an b'a muso ma o de taara kuncɛ nin kɛcogo a bi taa laban nin de la o kuma bɛ kɔfɛ o nin ko sɛbɛn min n'an y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Umaru Bagayogo a ka fati Boubacar n kun t'a dɔn n b'i ye ka nin f'i ye nin fana ɲɔgɔnna de kɛra dugu min n'an t'o to a f'i ye Boubacar i k'a dɔn min ye nin dozokɛ in ye jaa kamalen fila de bɛ muso bolo kamalen fila in bi fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min ka d'u ye u bɛ rotation de kɛ Boubacar nin don i k'a dɔn kamalen cɛ bɔlen ka taa a kungo kɔnɔ a bɛ taa ka faali sogo ɲini na fɔlɔ sina ka na kabini fitiri magɛn o nana k'i kari ka don so kɔnɔ ten o don so kɔnɔ jaa dozokɛ sɔminen don k'a fɔ muso in bɛ kulubu kalaba la dozokɛ mankan bɔ dukɛnɛ na Boubacar yan ka di ye n ye a ko kamalen ma ko ne cɛ nana koyi cɛ ko n b'a kɛ cogo di da belebeleba dɔ bɛ yen a ko i t'i don da in kɔnɔ cɛ sina k'i kari da kɔnɔ k'i kak hali a t'i ninakili
funteni wi fa ene abi da in kɔnɔ Bougazelli k'i k'a dɔn filanan ale bɛna 22h waati 22h sisan kɔni ale kɔni ɲɛna donsokɛ bɛ kungo kɔnɔ haraba kana ten kana da kongo ten ko Minata Minata donsokɛ sina ka da muso tɔgɔ ko Minata donsokɛ sina ka da jɔn don mun don a ko ayi Bakari e bi yan de basun de kun ye n bila ka na ko n ka na k'a ka da segin a ma ko tobili b'a o n'a kɛ da ko ɲɛnajɛ b'u bolo sini k'u bɛna taa dulɔ don da belebele u sina k'a y'u da belebele in na ten a y'a sigi a kuncɛ la a b'a ka taa dogi a sera a yɔrɔ janfili min yɔrɔ jankɛ min kɛ a kelen a b'a ka kuma yɛrɛ ma a ko Allah bɔra sago la ne ma bɔ n sago la bi nin ko nana fa bi min dogolen don da kɔnɔ o ko ne e kisira ne kun ne bɛ mun fɔ Kalabanjɛ ma ɲi a y'i fori ka bɔ da kɔrɔ k'a kɛ dugu ma pawu u fila u sen da ɲɔgɔn kɔrɔ donsokɛ kumana sa a b'u kɔnɔ ko donsokɛ b'u kɔfɛ Bakari to an ka tezara premier min an bɛ segin ka na naam ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain Worodugu Jekwa ni Foroba Ɲada a bolo ko siɲɛ 7,000 400 ani siɲɛ 8 cɛbilen dara mɛ Ala k'a hinɛ ale ka sɛbɛn don Boubacar Sidiki maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Musa Sanba Jalo ne ko jɔnni de tan bi i bala i k'a dɔn banabaa ye minnu tigɛ i k'a dɔn olu ka dugukolo la Boubacar Sidiki i k'a dɔn Kalabanbugu gɛlɛya in bɛ yen u ka ɲɔgɔn ye min kɛra sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 31 min ye ayiwa dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna ye min ye collectif des associations des malades handicapés de la lèpre du Mali o de ye banabaa ye maa minnu minɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn u ka ɲɛmaaba n'o ye président ye o ye Gulu Musa Tarawele Gulu Musa Tarawele a kumana sabula a ko u ka hectare 24 min n'a filɛ titre foncier kɔnɔ Kalabanbugu Boubacar Sidiki yɔrɔ in dir'u ma bila côté a ka ca san 30 ye nka karabumaw t'an bɛ don senkɔrɔ saa kalo 12 n'u k'u bi baara kɛ dɔ bɛ na i k'a dɔn u cɛ kɛnɛ kan ka tila k'u ka ko don gɛlɛya la yɔrɔ in di duuru ma Wamani kana Lila kana Lahu Boubacar Sidiki maa min bɛ se ka nin ko in ɲɛnabɔ bi ka dimi b'olu la o ye Asimu Goyita ye n'o tɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn setigiw u t'an b'u banamini u n'u ka yɔrɔ cɛko ye a ko collectif des associations des malades handicapés de la lèpre min y'u ka ɲɛmaa ye Gulu Musa kɔni y'a jira k'a fɔ min ye hectare 200 i k'a dɔn o de duuru ma conseil ministre ka ladala ɲɔgɔn ye min kɛra Alpha Kile la a don y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita Ala k'a hinɛ o de tun ye premier ministre ye yɔrɔ in dara ka d'o ma wa a sɛbɛnw jɛlen don Boubacar Sidiki k'a ta o don la ka n'a bila bi la olu ma hɛrɛ sɔrɔ n'u k'u bɛ ayiwa yɔrɔ in matarafa hectare 400 maa 400 banabaatɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn banabaa ye minnu tigɛ i k'a dɔn n'u wuli o wuli k'u bɛ taa baara kɛ yɔrɔ in na i k'a dɔn gɛlɛya b'u sɔrɔ a bɛ taa u dun y'u kɔlɔbɛ u kan ka wari fɛn o fɛn sara mairie ye walasa k'u ka papiyew sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka wari sara Boubacar Sidiki i k'a dɔn gɛlɛya yɛrɛ t'o dangan na koyi tuma min n'u nana wuli sa k'u bɛ u ka yɔrɔ jɔli daminɛ Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ maire kɔrɔ dɔ ministre kɔrɔ dɔ faama kɔrɔ dɔ dɔ bɛ se ka nin bana mini u ni yɔrɔ in jɔli cɛ a ye bɔ yen dɛ wala politique maa dɔ bɛ se ka nin bana mini ten Boubacar Sidiki olu kɔni bɛ minɛnw jɛ cogo min u bɛ taa u bɛ minɛnw jɛ ka na n'u ye birikiw cɛ ka na bi ka na ni cɛncɛnw ye sinon u b'a cɛ ka bɔ yen sabula kuma o kuma n'u k'u bɛ baara kɛ Boubacar Sidiki u kamana ganna u t'a dɔn bɛ nin ko in fɔ joli ye min ye ayiwa Asimu Goyita ye a kelen tɛ se ka nin ɲɛnabɔ o tuma banabaa ye minnu tigɛ n'a kelen bɛ ko maa caman kɛ lajurutɔ ye Boubacar Sidiki u ka yɔrɔ balannen don dɛ Asimu Goyita a ka ɲi i k'a dɔn a bɛ jamanaden caman kan na e de bɛ se ka wuli ka jɔ ka Gulu Musa ko i k'a dɔn olu kelen bɛ k'u ŋaniya a n'u jigi bɛɛ lajɛlen da i ka Ala kama kira kama i ka fɛɛrɛ kɛ sabula hali minnu mana furakɛ banabaa in na Boubacar Sidiki taa yɔrɔ t'u la dugukolo min dilen d'u ma i k'a dɔn a tu k'u la kasi o de la caman bɛ si i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔso da la siradaw la Boubacar Sidiki o ye kawale min jɛ ka jugu kosɛbɛ jamana min ni silamɛ jamana don a ko n'o tɛ min ye institution marche ye hali a kun fɔra waati la k'o bɛna walankata ka dɔ fara a bonya kan nin bɛɛ lajɛlen kɛ b'a damata gɛlɛya ye Bamakɔ du bolo ko
hinɛ t'a la makariko t'a la Boubacar Sidiki i ka dugukolo dira maa minnu ma u ka sɛbɛn b'u bolo bɛɛ lajɛlen b'a kalama nka maa dɔw donnen don u n'a cɛ sɛbɛn b'i bolo dugukolo tɛ yen o ye gɛlɛya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ worodugu jɛko ani foroba ɲaada karamɔgɔ Taba Tunkara worodugu jɛko ani foroba ɲaada an bɛ u fo n ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko la lettre du Mali jamanadenw ka bataki lettre du Mali sɛbɛn kɔrɔ in nin y'a boli ko 233 ye maa min kɛ mɛ ka fasiri kɛ ayiwa ka jɛ k'a sɛbɛn o ka fasiri ye nin ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ko min ye anw ka minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ an ka sanayɛlɛ kalansow o kun kan k'o kibaruya ma n'o ye ministère de l'enseignement supérieur de la recherche scientifique ye kɔsada in na ɲɔgɔn ye dɔ a fɔ ɲɔgɔndan dɔ kun boloda la institut universitaire de gestion k'a ma ko IUG waasa i ka kɛ yen kalanden ye ɲɔgɔndan dɔ bɛ yen o bɛ boloda ne ye sanayɛlɛ sɔrɔ donc ala yamaruya bɛ d'i ma i ka t'i sigi IUG kalanbulon o kɔnɔna na o bɛ université min fana ka danganiya kɔnɔna na o de ye université des sciences sociales et de gestion de Bamako ye i y'o fana lajɛ ɲininkali min b'a la ka kɛ ministre yan'a ka décision ta n'o ye sariya bolo ye ka se ka nin IUG a lɔgɔliden minnu bɛ n'olu ye nin ɲɔgɔndan in kɛ ka jaabi ka bɛɛ lajɛlen kɛ gansangulo ye n'o ye annulation des résultats du concours d'entrée o kɔni ko ɲininkali de b'a la ka kɛ commission min n'o kun sigi bɛ sen kan yalima commission de m'a ka baara kɛ wa bawo a bɛ n'a fɔ siga kɛn bɛ dɔw kɔni ni passé la moyen dɔ bɛ d'i ma maa caman bɛ olu kɛn bɛ ka moyen ninnu sɔrɔ k'a sɔrɔ n'a man kan fana koyi nin bɛɛ lajɛlen de kɔni ye ministre sɔmi surunya waasa décision kura in ka se ka ta janvier kalo tile kɔnɔntɔn tɛmɛlen san 2026 UG concours d'entrée k'a jaabi bɛɛ lajɛlen kɛ gansangulo ye lakɔlidenw n'o ye UG sanayɛlɛ kalanso lakɔlidenw ye u ka labɛnw sabati u ka ɲɛsin u ka cahiers ma ka leçons ta kura ye bawo ɲɔgɔndan kura o de bɛna sigi sen kan nka n kɔni bɛ si fɛn min na ani ɲininkali min bɛ kɛ maa minnu n'olu tun bɛ commission d'organisation du concours d'entrée à l'UG la minnu tun b'a ko kɔnɔna na yalima mun y'a to u ma ko in bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ yan'a bɛ bolo da min ye ɲɔgɔndan mana kɛ a sɛbɛnfuraw n'o ye kopiw ye o fana o corrigé tɔ la o kiimɛli kɛtɔ la o taabolo minnu filɛ nin sɛgɛsɛgɛli mun n'a ma boloda ye yanni jaabi labanw bɛ bɔ dɛ yanni a bɛ se minisiri ma minisiri ka taa fiɲɛ y'a la k'a bɛɛ lajɛlen kɛ gansangulo ye nin tɛ ko ka bɛn lakɔliden dɔw kan ye wa bawo dɔw ma min u ma bɔn jɔn ko ala nin kɔlɔlɔ a bɛ yɛlɛ u bɛɛ lajɛlen kan nin taabolo min filɛ nin b'a jira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla minisiri an ka sanayɛlɛ kalanso minisiri n'o o ye Burema Kansa ye professeur Burema Kansa ye kalanko a ka se ka tile k'a kɛ jɛlenya kɔnɔ hali n'o bɛ ale hakilina na maa minnu bɛ n'o b'a la ka baara kɛ a fana to a la n'a bolofaraw ka ca yalima olu b'a la ka baara in kɛ i n'a fɔ minisiri b'a fɛ a ka kɛ cogo min na wa nin ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nin ko sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ la lettre du Mali kɔnɔ ka jɛ ka se ka fasiri don Boubacar Sidiki k'a dɔn waati n'a ka waati ma se i ta an b'a bila yan e kun kɔrɔta ni kun kɔrɔta ka jumɛn kɛ n'i bɛ kuma kɛ kunkɔrɔta ko bɛ labila a ma ban de waasa i sɔn ka don micro la ka ɲɛ Ahmed de ko tɛ yan mais i k'a dɔn Ahmed Subabilen ale tun bɛ nɛgɛw la Boubacar ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan wa salam